kalafili san ba fila ani tan ni shegin ka bɛn utikalo tile 10 ani fila ma n'o ye deuxième tour ye. O de kama min ye mouvement engagé Mopti ko IBK ko ni a ko bonya na karama bɛɛ lajɛlen tan bɛɛ ka di Mohamed Sanusi ɲɛntaw ma. I ka dɔn ka fɔ bi jumadonya in na utikalo tile 10 san ba fila ani tan ni shegin gangali terrain bilenni na olu ye kalafili barabila fɔli kɛ. A kɛla sababu ye i ka dɔn ka fɔ jama caman kɔni ka ko la ɲɔgɔn kan minnu kɔni wulikajɔ boloda fantan naani kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ka se ka ye kɛnɛ kɔnɔna na. Mouvement engagé Mopti ko IBK ko ale ka laɲini ti dɔwɛrɛ ka se ka min ye awa cika di bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ bɛ se ka bɔ ka caya cogo min na utikalo tile 10 ani fila ka taa kalafili Ibrahima Bubakar Keita ye walasa a bɛ se kɛ ta ka pɛrɛn cogo. K'a fɔ ko dɔrɔn ko Zeyna an tɛ voté IBK ye dɛ ayi an bɛ voté Mali de. Motikaw surprise b'aw bolo k'a fɔ ye programme lajɛlen Motikaw ye fɛn o fɛn k'u mago b'a la n'i y'a sigi sigiyɔrɔma 100 sigiyɔrɔ 80 IBK ko k'a b'a d'a ma. Ok. Ayo hakili to fɛn dɔ la parce que n'a fɔra i ka candidat avance caman b'aw bolo mɔgɔ caman u bɛ t'u da u t'a fɔ u tɛ taa voter yɛrɛ an gagné ka ban a ye sabali. Mopti dimanche don yanni midi ka se la majorité 80% des mopticiens a ye bɔ yanni midi ka se u bɛɛ ka voter wa n'aw votera fana 100% o bɛ kɛ à 16h mais midi an ka 80% sɔrɔ déjà. Bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye dɛ. Nani élection résultat bora Mali caméra baby branché Mopti de camp. Oye mon faux Koya Kosome la Cissé de gagné. Oye tu gagnes là. Merci Nyamama. Ani maoma kesi lendo ni wati na pour que taka pre ka se ka sabati. Wow. Amba upela jele fo ka wali demandon. La folie nyasi mbalma kema mi Sanusi ɲɛntaw ye anaka tɔndenw k'u ni ce ka foli ɲɛsin Sise ma monsieur le maire Jara wala an bɛ fɛ an b'a dɔn maa kelen min bɛ Mali kɔnɔ bi candidat la min bɛ se ka bɛn sabati maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ o ye Ibrahima Bubakar Keita de ye o hukumu kɔnɔna na problème min bɛ Mopti mara kɔnɔ yan n'i y'a mɛn ko développement a fɔ ko la paix fɔlɔ. Voilà problème min bi dozo ni fulaw cɛ yan anw ni président Ibrahima Bubakar Keita kumana a y'a yirana k'a fɔ a ka nin fanga kura in na ni Ala sɔnna kɛlɛ min bi dozo ni fulaw cɛ a bɛna ban le plus rapidement possible.